Awni yang ma buton tashi kele no ki saliya ika kungu yorotaw la sabula ebe taa soro ma to ɲɛda nugulen do etabi kabako la ni reseti min ni mina yira o la a bɛ se k'i dɛmɛ tile kelen k'i ka tashi nɔ k'a dibi dɔɔni ale de bɛ tashi yanga dɔgɔya wa ni mɛnna ka fana a b'i ka tashi a b'a tunu k'a ban pewu. An ka tasani kɛrɛnkɛrɛnnen talen an fɛ an mago bɛ jɔ sɛfan na. Sɛfan nɛrɛ an mago bɛ jɔ o dɔrɔn de la. Sɛfan nɛrɛ ka ɲi kosɛbɛ tashi ma ani fana mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ko jiba t'u ɲɛda la k'u ɲɛda k'a jalen don. Sɛfan b'a to ji bɛ jigin ɲɛda la ka bɔ ni min d'i ma n'o y'a kulobilenkan ye. Sɛfan nɛrɛ kɛlen kɔfɛ an ka tasani kɔnɔna na an bɛ na Nescafe k'a la. An yɛrɛ ka Nescafe mita. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na nɔnɔmugu fana k'a la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a bɛɛ ye kuyɛri fitinin ɲɛ kelen bɔ ɲɔgɔn ko. Ni min dilannen filɛ nin ne fɛ tantɔ a bɛ ɲɛda fila bɔ. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni n'a kɛra k'a fɔ k'a barila ɲɔgɔn na i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na an bɛ ji fitinin fara kan i n'a fɔ ne bɛna ji kuyɛri ba ɲɛ kelen bɔ ɲɔgɔn ko k'a la ka sɔrɔ k'a doni dabɔ ɲɔgɔn na sa kun. Komi bɛ tilen k'a fɔ cogoya min na nɔnɔmugu yɛrɛ dama ka nɔnɔmugu nɔɔni dɔrɔn k'a kɛ ɲɛda la a b'a to tashi bɛ mabɔ i la kosɛbɛ yɛrɛ de wa a bɛ maa ɲɛda saniya kosɛbɛ. Min ye Nescafe ta fanfɛla ye Nescafe in b'a to a ɲɛ bɛ dibi wa hali n'a sɔrɔ la ko buton t'i ɲɛda la ko foyi den kelen de t'i ɲɛda la ni min dilannen filɛ nin a ka ɲi ma dɛ a bɛnnen do fari bɛɛ la i ye peau sèche ye o i finnen do i jɛlen do ale de bɛnnen do i la. Sabula i yɛrɛ mana k'i ɲɛda la k'i taara i ɲɛda ko dɔrɔn i bɛ sin k'a ye tentɔ a bɛ éclat fasugu dɔ d'a ma i n'a fɔ i yɛrɛ ma sigi ni min ye. K'a fɔ ko buton tɛ ɲɛda la n t'a kɛ ɲɛda la n tɛ n yɛrɛ sɛgɛn ayi dɛ i b'a kɛ ɲɛda la i n'a fɔ ne yɛrɛ min filɛ nin ye kumana aw fɛ tantɔ an bɛ donni min na i ko bi buton foyi tɛ ne ɲɛda la nka o t'a bali k'a fɔ ko ne tɛ foyi kɛ ɲɛda la fana sabula n'a ma ɲumanya min d'a kan a t'o bɔnɛ s'a ma fana. An ɲɛdaw kolen jɛlen ni safinɛ ye kasa foyi tɛ safinɛ min na an bɛ sɔrɔ k'a ɲaaminen ɲuman ɲɔgɔn na an b'a ta k'a kɛ an ɲɛda fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Miniti 15 bɔ ɲɔgɔn ko dɔrɔn fiɲɛ b'a fili. Ni fiɲɛ y'a fili waati min na an bɛ sɔrɔ ka n'a baara tɔ kɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a jalen filɛ nin ye n'a jara waati min na an bɛ sɔrɔ ka n'a tereke sa. O la peau morte fɛn o fɛn b'a ɲɛda la a b'olu bɛɛ de kɔrɔta i n'a fɔ kuma dɔw la i ka buton nɔ i b'a ye a dakunni ninnu yɔrɔ farani dɔw bɛ to ka taa dada o yɔrɔ la ale de b'o bɛɛ sama ka bɔ a la. N'a sɔrɔ la k'i ye peau sèche yɛrɛ de ye k'i fari yɛrɛ de jalen don i ka n'a tereke k'a tereke kojuguya nka n'a sɔrɔ la ko foyi t'i fari la e fari ye fari normal ye i bɛ se k'a tereke k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Terekeli in ka ɲi kosɛbɛ. Terekeli b'a to joli bɛ circuler i ɲɛda la ka ɲɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ sport kunkurunin an ɲɛdaw ma i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ne tɛgɛ in na fo k'a lili kɔrɔta dɔɔni nka a ɲɛna ma fana dɛ. N'a kɛra k'a fɔ k'a tɔ tora i bolo i bɛ se k'a mara frigo kɔnɔna na tile 3 bɔ ɲɔgɔn ko a ye j'aime ni k'a la aw ka abonné ni nin maanaw. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.